Malikono maliko kan anga folbe belajele biye tenendo utkalo kle folo ambalma obisimila malaktu sanfɛ bi kibaram bambulo kada uklo kan ode ka fɔ ko bamako konna la ko sukuro gelalen do kosɛbɛ kibaram sirama ulu konne ayire ka fɔ ko ka kon dogo kun kelenye ko sukuro ale konu be soro kɛmɛ fo ka taa kɛmɛ mugana bamako konna la ko ga ni dogo kun laban ale konna la ayire la ka fɔ ko sukuro ale koni sɔngɔ yelena kosɛbɛ ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ konna ko sukuro sɔngɔ tara ayire sɔrɔ fo kɛmɛ 80 ale ni kɛmɛ 60 la o kum konna la sankɛlaw ulu kɔni ka kuma cɛyalen do kosɛbɛ sabula ulu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko suguro ko a gɛlɛyalen do kosɛbɛ mun kɔni bititigiw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ulu ye a yɛrɛ ka fɔ ko suguro sɔngɔ ko a kɔni kun tɛ tɛmɛ 5000 kan ko ga ko sisan ulu kɔni be a bɔrɔ ta fo 7000 ale ni kɔ ko suguro kɔni mana sɔrɔ o kɔni kɔnna la ko ga fɔ ko i b'a feere sɔngɔ na sugu dɔw kɔni fɛnɛ la ko ulu ka to la gatigi dɔw ulu ye a yɛrɛ ka fɔ ko n'a ma ɲɛ ko suguro kɔni sɔngɔ ka ca ta cogoya la ko dugudenw ulu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka u ban ka suguro san dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ a yɛrɛ ka fɔ ko san o san ko mali kɔni be miliyari ni kɔ ko ka o do suguro ale subventionna ka bɔ jamana kɔ kan ko ni o musaka nunu o donna mali yɛrɛ kɔni suguro dilanta la ko mali suguro o kɔni kan ka se ka malidenw kɔni labɔ o la fasodon jɛkulu min kɔni be yen nɔ ni o tɔgɔ ye alcom association libre des consommateurs du mali olu kɔni ye wulikajɔ dɔw sabati walasa cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni be se ka fɛɛrɛ tigɛ ka se ka suguro kɔni sɔngɔ segi a nɔ la o association o ɲɛma ka fɔla ni o ye Abdoulaye Balo ye ale kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko Siribala ale ni Dugabugu ko timikala minnu be sɛnɛ yen nɔ ni o be bayɛlɛma ka kɛ suguro ye ko jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kan ka fɛɛrɛ kɔni sigi walasa cogoya min na dɔw kɔni be se ka fara o sɛnɛta kan ko ne a ta ka lajɛ ko suguro minnu kɔni be dilan mali kɔnɔ san san ko o suguro ninnu kɔni be malidenw olu kɔni ka dunta bɔ san kɔnɔla la ko ga ko jateminɛw kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko o suguro kelen ninnu kɔni ko olu be tila ka bɔ mali jamana kɔnɔ ko ka taa fan wɛrɛ fɛ o fasoden jɛkulu ɲɛma ye ale kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko o waleya ninnu kɔni kan ka dabila ko malidenw ko olu kɔni kan ka se ka u yɛrɛ ta mun kɔni ye suguro ko ye an be waati mina iko sisan foroba cakɛyɔrɔ minnu kɔni ɲɛsilen do sanni feere o kɔni sabatili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la direction générale du commerce de la concurrence et de la consommation ale ni fédération des importations de sucre du mali olu kɔni sima fɛn fɔfɔlɔ suguro kɔni sɔngɔ yɛlɛnin ko la nka an kɔni be an kulomada an mana kibara wɛrɛ min sɔrɔ o ko la an b'o da aw kulo kan an balimaw ni kibara ne kuma an bolo ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ